balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ professeur Usmani Erik Jakite bi tɛnɛn uti kalo tile 24 ka taa bila karidon uti kalo tile 30 la farafin kalo tile 5 ka taa bila farafin kalo tile 11 na dolo jate la samiya kalo sabanan tile 2 ka taa bila samiya kalo sabanan tile 9 na o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya ko an bi samiya kalo sabanan na n'o ye vierge mɔgɔw ka wagati ye doloba min b'o mara ni anw k'a ma gɔku ni arabuw k'a ma ko utarit ni tubabuw k'a ma ko mercure an b'o de ka wagati la ni wagati kɔnɔna na ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati tɛmɛnen dɔ la kelen ma ko hakilija bɛna kɛ olu la kosɛbɛ wa kuma bɛna ja olu ye dɔgɔtɔrɔya baaraw fana bɛ ja olu la kosɛbɛ hakilijaw ani technologie baaraw fo ka taa se électronique baaraw ma ko bɛ ja ni mɔgɔ ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ olu ye dakanko ye mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka taa bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka hakilila tigɛ kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na hakilila wasiwasiw y'a sɔrɔ ko caman na ko daminɛw ba aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ka taa kɛ ko daminɛ minnu bɛ se ka taa wolo siniɲɛsigi baaraw la ko daminɛ minnu bɛ yen nɔ baara daminɛ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka taa wolo aw bolo don nataw la wasa ani kunkɔrɔta la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun camancɛ k'aw bɛ se k'aw jigi da yɛlɛda dɔw kan nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kunnafoniya dumanw ani kunnafoniya nafamaw k'a bɛ se k'olu sɔrɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so garisigɛso denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko wulikajɔ caman bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ ka minnu kɛ walasa a ka laɲiniw bɛ se ka sabati ko nka o wulikajɔ ninnu tɛna laban foyi la dusukasi kɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya sira o ma jɛ hali ni aw ka juru bɛ mɔgɔ minnu na k'aw bɛ se ka o bila ka don nataw kɔnɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni t'aw ka dɔgɔkun ye fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw kun dalen don aw kan fo aw ka se aw dusu la ni dɔgɔkun kɔnɔ kamasɔrɔ mɔgɔ caman bɛna ɲɛɲini ka gɛrɛ aw la ka se ka aw kɔnɔta sɔrɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka olu yɛrɛ kelenw de bɛ se ka kɛ sababu ye ka tila ka futinɛ don aw ka ko la tuguni ko aw k'aw kɔlɔsi mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la ni dɔgɔkun kɔnɔ k'aw k'a kɔlɔsi o la yɛrɛkɛli fanga fana ka bon bɔta de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka taa bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma cancer samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔ ko jamaw kun dalen don aw kan jama minnu bɛ se ka taa wolo wasala ani kunkɔrɔta ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ se ka tigɛ da yɛlɛdaw kan fo ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw tigɛ da yɛlɛdaw kan kibaruya dumanw kibaruya nafamaw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka taa bila août kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lion ni dɔgɔkun kɔnɔ ko wulikajɔw barikalen don aw ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ aw bɛ garisɛgɛ minnu ɲini ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se k'aw tɛgɛ da a caman kan kamasɔrɔ fo aw ka cɛsiri ani wulikajɔ kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ ni dɔgɔkun in banna n'o tɛ ni aw saliyala o de bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ wasa min ɲinina ani aw bɛ garisɛgɛ min ɲinina o bɛ se ka taa ka aw bolo da nka n'a aw ye aw cɛsiri ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka wuli aw ka ko fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a bɛ se ka wasa sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la
a ka wulikajɔw bɛ se ka kɛ sababu ye a tɛgɛ bɛ se ka da garisɛgɛ kumabaw kan. Kunnafoni o sira o jɛlen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge, samiya kalo 3nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so, vierge, ko aw jijalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ani kunkɔrɔta aw bɛ se ka o sɔrɔ sira caman fɛ. Ko caman barikalen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ hali ni farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni u wulila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na u ka farigan, olu caman ka fariganw fiɲɛ bɛ se ka bɔ. Baara bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati, lagosi walew talen don ka aw sɛgɛrɛ aw yɛrɛ jɛɲɔgɔnw fɛ. Kibaruya o sira o jɛlen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawla kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Umaru ka so, furuso denw, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko yɛrɛkɛli de fanga ka bon kosɛbɛ aw ka garisɛgɛ ko ta fanfɛla la. Kamasɔrɔ aw b'a ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan cogo cogo k'a bɛna o tɛ se ka koron nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Layidukan minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, hali ni aw y'a tɛgɛ da o garisɛgɛw kan, ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka tila ka bɔ aw bolo k'a sɔrɔ a ma gɛlɛya. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Yɛrɛkɛli fanga ka bon. Hali aw bɛ se ka, ni aw ka hakili to aw yɛrɛ la, singani, mɔgɔ ka bolofɛn singaw, o bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka dusukasi lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawla kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko fariganw kundalen don aw kan. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka waleyaw la. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se ka aw sinsin, kamasɔrɔ farifaga walew o barikalen don aw ka ko la kosɛbɛ. Kibaruya sira o jɛlen tɛ. Sumaya de bɛna kɛ sababu ye ka dibi don aw ka sira kan. A ka di aw ye ka se ka wulikajɔ kɛ, ka se ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan. Ɲɛtaga bɛ se ka sɔrɔ minnu na kosɛbɛ, nka dibi bɛ o sira kan. Kamasɔrɔ sumaya wale bɛna kɛ sababu ye ka aw ka ko caman lasa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Alahu Taala ka so, kawla kalo 3nan denw, sagittaire, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya ani wulikajɔ o ka di aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Kibaruya aw bɛ se k'aw jigi da kibaruya nafamaw kan, kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nka o n'a ta bɛɛ k'aw ka hakili to aw yɛrɛ la, ko mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw kun dalen don aw fana kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw b'aw hakili to aw yɛrɛ la. Mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la, u bɛɛ tɛ aw ni ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Ni aw fɛn min surula mɔgɔ la, i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Nka wulikajɔ siraw, olu siraw jɛlen don. Kibaruya siraw fana jɛlen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masaso denw, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ capricorne ko hakilina filanfilan caman dalen don aw kan. Hakilina filanfilanw ani dusukasiw ani sumaya walew, olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka dusukasi ani koroni k'o lase aw ma. Kamasɔrɔ aw hakilina kow ka ca, aw bɛ fɛ ka ko caman sabati nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fɛn minnu bɛ tali kɛ don nataw, a bɛ se ka yɛlɛda sɔrɔ ko minnu na, nka badamini bɛ olu sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Ko aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, aw bɛ se k'aw hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ futinɛ fitinin a bɛ se ka taa ka aw yɛrɛ bolo da nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Aw k'aw dusu faga nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ sela. Donta fanga ka dɔgɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka taa bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau, fonɛnɛ kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so, jigiso denw, verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ko aw jigi dalen don masayaw kan, aw jigi dalen don baara kuraw kan. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko olu caman tɛna se ka sabati, nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ, k'a daminɛ aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw la fo ka taa se aw kɛrɛfɛ mɔgɔw ma, ko aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Kamasɔrɔ mɔgɔ caman bɛna wuli ka ɲɛsin aw ma ka u jigila kuma fɔ aw ye.
aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina ɲuman di olu ma cogoya min na. Donta o fanga ka dɔgɔ, bɔta de fanga ka ca kosɛbɛ. Ni aw bɛ se, aw bɛ wasa min ɲini na ani garisɛgɛ min ɲini na, k'aw bɛ se ka o bila ka don nataw kɔnɔ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhun ka so, fonɛnɛ kalo 3nan denw, poisson, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna lajɛ ka se k'a ka kow la sinsin cogo o cogo. I bɛna ye ko aw ka kow ma sinsin ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Garisɛgɛ sira yɛrɛ o fana jɛlen tɛ. Garisɛgɛ sira jɛlen tɛ, nka kibaruyaw olu sira jɛlen don. Kunnafoni dumanw, kunnafoni nafamaw, yɔrɔ janfɛ kibaru, olu barikalen don aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni dɔgɔkun in kɔnɔ banamini ka ca aw ka sira kan, ani farifagawalew bɛ se ka don aw ka kow la fana fo ka taa se fariganw ma. Farigan minnu bɛ se ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati. Aw bɛ se ka fariganw bɛ se k'aw sɛgɛn, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka dakan kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔ. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, ni de tun ye aw ka ni dɔgɔkun in don kibaru ye. Ka aw ladɔnniya k'an bɛ samiya kalo 3nan, an y'o tile 2 sɔrɔ ka bɛn bi ma. Samiya kalo 3nan tile 2nan o ye bi ye. Ani samiya banni, kalo 3nan banni, ani o tɔ ye tile 28 ye. Dolo min barikalen don ni wagati in na o ye gɔku ye. Ni tubabuw ko a ma ko mercure, ni arabuw ko a ma ko utarudu. O utarudu dolo in, ale ka baara fanba bi tali kɛ hakili ani kumaw. Ni wagati in kɔnɔna na, a bɛ se ka faveur di kosɛbɛ kosɛbɛ kumakɛlaw ma. Mɔgɔ minnu bɛ jɔ jamaw ɲɛfɛ ka kuma, a bɛ se ka faveur di olu ma kosɛbɛ, ani mɔgɔ minnu bɛ électronique baaraw kɛ. Ni bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ o la sa, Ala k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, Ala ka Mali basigi.